An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kana ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bi kan lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw koɲuman dɔn aw sɔgɔlen bɛ aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bi ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de kan ka bɛn bi kunnafoni lasɔtuma bi alamisa ye alamisa min n'a bɛnnen bɛ nazarasan an baladan k'a fɔ kalo 8 ye utu kalo ye bi o tile 5 de ka bɛn 2021 san ma farafikalo bɛ n'i y'a sɔrɔ o ye seliba kalo ye an baladan k'a fɔ bi o tile 26 ye jate la san kalo 12 don hijira san 1442 san dogo de bi kɛ ala ka ɲɛ ka d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ ka wuladan k'a fɔ kunnafoniw carila kunungo min ye kurumarikaw fɛ k'a yira k'a fɔ jariwala tigilama k'u ye wulikajɔ ta k'a yira k'a fɔ fala fan dɔ fɛ ko maa minnu bɛ yen ko bɛɛ lajɛlen ka marifa ta ka fara olu kan ko bɛ cogo jumɛn na kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ bi min ye ka dɔn k'a fɔ siraban kasara bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o kɛra Segu sira la n'o kɛra kari min n'i y'a sɔrɔ n'o ye ɛri ɲɔnɔ ye ka taa se kamiyon min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o bɔra fana olu ka ɲɔgɔn kunbɛn min n'i y'a sɔrɔ n'o kɛra o ko senfɛ minisiri kɔni ale ye dantigɛli kɛ sirabankaw minisiri kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ka taa se bi bɛɛ lajɛlen sigilen bɛ bi gɛlɛya min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o gɛlɛya taara ka ɲɛsin fana marabolo ma k'a dɔn fanakaw fɛ sanga ni waati bɛɛ kɔnɔna na n'o gɛlɛya kɔni n'a n'u bi don n'o ye ka se ka bunadamadenw ka kunkolo tigɛ o waleya minnu bɛ ka kɛ fana bi lakana minisiri ale bi ye fanakaw fɛ bi kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ka taa se bi min an ka jamana kɔnɔ ye an baladan k'a fɔ san kɔni o bɛ ka na o sanna min n'i y'a sɔrɔ o bɛ ka kɛ a yirala k'a fɔ ko san in kɔni k'a bɛ ka kɔlɔlɔ se maa caman ma maa dɔw ni tora la ka tila ka maa dɔw jɔngin kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye bi k'a fara kunnafoni wɛrɛ bɛna fara na lasama balimakɛ n'aw denkɛ fa Abdulaye Kulibali ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ an ka jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna na bi Segu ani a lamini yɛrɛ ma a bɛ se ka fɛn min fɔ bi gɛlɛya kɔni a n'u bɛ ka don sanga ni waati bɛɛ kɔnɔna na ka taa fɛ dɛ an b'a ladan k'a fɔ min ye ka dɔn k'a fɔ kurumarikaw fɛ fala kɔfɛla fɛ ni maa bɛ kurumari dɔn kosɛbɛ kabini mana gunnadon ni k'o tɛmɛ ka sira minɛ an b'a ladan k'a fɔ fala bɛ tilan 2 ye an b'a ladan k'a fɔ n'i ye jateminɛ fala fan dɔ ni fala fan dɔ in o yɔrɔw la a kɔni kɛlen ka dɔn k'a fɔ jadiwala tigilama kɔni kɛlen bɛ k'osɔn ka fala fan dɔ in fɛ tu bɛ yen u b'u daga yen de ka sɔrɔ ka wulikajɔ ta ka ɲɛsin dugu minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ olu bɛ siradafɛla fɛ kunnafoniw carila kunungo k'u ye kunnafoniw cari k'a yira k'a fɔ mara in kɔnɔna na maa o maa bɛ o yɔrɔw la ye n'i y'a sɔrɔ o ye dugula maa wɛrɛw ye i bɛ jadiwala tigilamaw ka hakilila wa i t'a la wa ko bɛɛ lajɛlen ye olu ka maaw de ye wa u bɛ fɛn min fɔ bɛɛ ka marifa ta ka fara olu kan u bɛ jadi min na bi u bɛ wulikajɔ min na bi u yɛrɛ fɛ u bɛ kɛlɛ cɛjugu min na bi ni k'o ta ka ɲɛsin mɔgɔw ma k'a sɔrɔ kun ni ju t'a la jamanaden bɛɛ lajɛlen ka faamuyali kɔnɔna na o kɛlɛ in ko fɔ a dili de ka don hali bi wa maa o maa bɛ n'i y'a sɔrɔ u bɛ olu ka faamuyala fɛ i ka marifa ta walima i k'i ka minɛnw cɛ ka bɔ o yɔrɔw la wa olu bɛ kɛlɛ ta ka ɲɛsin maa tɔw ma o kɔfɛ an ka jamana lakanabaaw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ olu ka kɛlɛ ɲɛ bɛ sin olu ma tuma min na n'i y'a sɔrɔ u bɛ ka nin kunnafoni ninnu di an b'a ladan k'a fɔ sigidala maa caman ka fɔ la bi i ka dɔn nin kɔni ye gɛlɛya kura de faratɔla ye olu ka gɛlɛya kan olu bɛ o yɔrɔw la ye i ka dɔn duguw don u bɛ forow kunkɔrɔ nga u bɛ jɛn n'a ye e k'i ka foro baara kɛ k'o sɔrɔ kɛ u hakilila ko olu tigilamaw kɔni u hakilamaw ye ka ban ka maaw to yen fala fan o fɛ maaw ɲɛgɛnnen b'olu la olu yɛrɛ bɛ yɔrɔ min kɔnɔ na ka tila ka nin wulikajɔ in ta ka ɲɛsin olu ma tuguni k'a fɔ ni maa maa m'o kɛ e ta fila ni cɛtigɛ wa ni k'i bɛ wuli n'i sɔrɔ olu fɛ ka ban kɔni i ka ko banna bɛɛ lajɛlen kɔni kamana kɔni bɛ bi sanga ni waati bɛɛ kɔnɔ nin waleyaw bɛ ta ka ɲɛsin fasodenw ma kule bɛ kɛ ka dɛsɛ wulikajɔw bɛɛ lajɛlen bɛ ɲini k'a fɔ ko ka sigi sen ka fanga fɛn kan o n'a tabali la ta ti bɔ si ti bɔ fasoden caman ka fɔ la bi maliko in n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko nin baara in bɛ ka ta ka ɲɛsin u ma k'u to u fa dugukolow kan o tuma ni ɲɛ min b'a la bi faso ɲɛmaaw ka se ka bɔ kɛ ni k'o ɲɛfɔ fasodenw ye an bɛ fɛn min fɔ an ka jamana yarabi ala an bɛ lakanabaliya min n'i y'a sɔrɔ u bɛ ka wara ka taa jamana fantan ni bali fɛ bi ala k'an minɛ maa minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ u bɛ ka ŋanajugu ta ka ɲɛsin an ka jamana ma ala k'an minɛ u na n'o tɛ mali kɔni an y'a fɔ a ye ka caya mali tɔ ye bi n'i ye mali lajɛ bi a tɔ bɛ a kukɛla dɔrɔn de bolo ala k'an ka jamana basigi lafiya k'o don an ka jamana kɔnɔ na n'an bɔra ye an b'a ladan k'a fɔ ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na yɔrɔ min bɛ yen n'a wele ko Fabakɔrɔ o bɛɛ i ka dɔn k'a fɔ komini mariko de kɔnɔna na n'i ye komini mariko ko fɔ minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ olu bɛ jaka wɛrɛ olu b'o fanfɛlaw dɔn kosɛbɛ i ka dɔn k'a fɔ o bɛ o marabolow de kɔnɔna na k'a dɔn k'a fɔ bi
avec les duru bonyango bobbi wulikajɔ kɛbaw kɔ n'o ye marifatigi jɛkulu kɔni kɛlen bɛ ka maaw kɔni gɔn u kamana na i y'a dɔn n'i y'o fɔ bi Segu marabolo yɛrɛ kɔnɔ u ti bala mala Sango ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na bi wa dɔ yɛrɛ ta kun ye dɛ ko ci ti kɛ n'a ma ɲɛ tigi tɛ jamana na olu yɛrɛ fɛ wa i ka dɔn olu hakilila de bɛ kɛ n'o tɛ ka taa fɔ bi ko fasodenw di ci kɛ i ka dɔn jamana dun kɔnɔna na dun ka fa o sabatila ye cikɛlaw de ye wa i ka dɔn u y'a fɔ cogo min na ko cikɛlaw ti ci kɛ a bɛ ka t'u ta la k'o sɔrɔ kɛ n'a ma ɲɛ ka fɔ tigi tan na gɛlɛya sugu sugu ka di u b'o ta ka ɲɛsin maaw ma ta ti ka bɔ si ti ka bɔ tile 5 ye bi ye u talen bɛ o yɔrɔw la bi ka wulikajɔ ta ka ɲɛsin maaw ma ko dɔgɔ furancɛ in kɔnɔna na u ye wulikajɔ ka taa maa 3 minɛ ka taa n'olu ye k'u to bɛɛ lajɛlen la u nana marifaci da don dugu in kɔnɔna na fabakɔrɔkaw fɛ yen an balana ka waleya min n'i y'a sɔrɔ n'a kɛra kabini i ka dɔn k'a fɔ kununko fo nin yɔrɔ in na wa ko marifaciw de bɛ sen na ye Sidiki Kulubali ale ye wele bila min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ sigida dugu in yɔrɔ maa dɔ ma o tigi b'a ka sira d'a ma an k'o lamɛn. Fabakɔrɔ commune Morko la dɔw b'a dɔn ni Faba Jago yɛrɛ. An balimakɛ an ye kunnafoni sɔrɔ ko ɲinɛ dugu bɛ yen nɔ n'a bɛ wele ko Fabakɔrɔ ko kununko ko marifaci dɔ taara marifaci kɛ yen nɔ a ko kɛra cogo di. Halisa marifacikanw bɛ yen kununko marifacikanw bɛ yen fo nin waati in na voilà an kɔni bɛ fɛn o fɔ la sisan Mali ka sécurité k'a lajɛ k'an sɛgɛrɛ n'o tɛ tiɲɛ yɛrɛ la marifacikanw gɔnnen don comme 6 heures fo nin waati in na halisa u b'a la. Bangaciw de don donc u nana maa 3 minɛ ka taa fo kana daga sigi Jɛrɛgɛrɛ ani Fabakɔrɔ cɛ. Ala y'a kɛ wele sera an ka sɔrɔ fo ma u nana Buguni fo ka kunda Jɛrɛgɛrɛ kan n'o tɛ Jɛrɛgɛrɛ ma se mana Buguni kan u tila ka sɔrɔ fo dan na ka tila ka segin ka taa kabini 6 heures fo nin waati in na halisa marifacikanw bɛ Fabakɔrɔ la donc o tɔɔrɔ fo nana u nana se fo Buguni ni Jɛrɛgɛrɛ cɛ u dan na o ma tɛmɛ yen nka n'o tɛ n'o kun tɛmɛna o kun m'o tɔɔrɔ mais sɔgɔma na dugu jɛra k'an to marifacikan de ye halisa marifacikanw bɛ yen. U ye nin waleya in kɛ u ma dankari maa ni na kɔnɔ. K'u ma yir'u ma tigɛ fɔlɔ janga tɛ san ka fɛn f'i ye k'a kɛra ka kɛra ka n tɛ foyi f'i ye parce que marifacikanw bɛ halisa tant que marifacikanw ma tigɛ yarɔ fɛn tɛ f'i ye an tɛ foyi fɔ la fɔlɔ. An balada k'a fɔ ni tun ye sera dɔ kan ye bi n y'a fɔ a ye a ka ca kunnafoniya tɛ wa u taara fa jumɛn fɛ i ka dɔn o fɔbaliya yɛrɛ tɛ jamana kɔnɔna na bi bɛɛ lajɛlen b'i yɛrɛ ɲininka sigida la n'a fɔra k'a fɔ faso kɔnɔna na bi an bɛɛ tun bɛ tɛgɛrɛ de fɔ k'a fɔ n'a fɔra k'an y'an ka sɔrɔsilakaw ye walima jamana wolomasiri taba kelen n'i y'o ye yɔrɔ yɔrɔ i jala bɛ sin ka gɛlɛya cɛ k'a fɔ ko maa tɛna waleyajugu ta ka ɲɛsin ma nin yɔrɔ in na bilen nka bi a bɛ kɛ sigidalama caman b'a f'i ye ko an ye wele bila u ma k'u nana k'u ye turu cɛ nin yɔrɔnin in na ka segin wa i ka dɔn a bɛ u yɔrɔ yira u ti taa u nɔfɛ u tila ka gɛlɛya kura ta tuguni ka ɲɛsin aw ma nin ye dabalibanko de an bɛ dugawu de kɛ an ka jamana su ni tile k'a ɲini ala fɛ ala ka jamana in ne k'a bila basigi minɛ kɔnɔ n'o tɛ Mali kɔnɔna na bi kununko ni bi don o don i ka dɔn kununko de ka fisa ka tɛmɛ bi kan waati min na n'a bɛ ka bala maa caman na bi ni fasoden caman a bɛ ka bala olu la ka sɔrɔ ka fɛn jumɛn de ye Mali marali bilama o de bɛ sɔrɔsilakaw bolo n'o ye lakana tigilamaw ye a ɲɛmaya bɛɛ ye u ye hali ni y'a sɔrɔ bi ni dɔgɔtɔrɔso don a ɲɛmayaw bɛɛ lajɛlen b'u bolo ka tila k'o waati kelen kɛ jamana kɛlen bɛ bi batɛmɛ sira o ye dabalibanko de ye ala k'an ka jamana kɔlɔsuma n'an bɔra yen an balana k'a fɔ min ye i ka dɔn k'a fɔ an ka dɔnkilidala dɔw olu kɔni ko wulila k'u bɛ taa ɲɛnajɛ ka Tɔnbɔkutu n'o ye bɛn ni kelenya o ɲɛnajɛ ka t'o kɛ an balana k'a fɔ dɔnkilidala ninnu kɔni k'u kɔni tununa wa o yɔrɔw la réseau yɛrɛ tigɛlen bɛ bi k'a sɔrɔ ka wulikajɔ kɛbaw ye n'i y'a sɔrɔ waleyajugu kɛbaw kɛlen bɛ ka réseau tigɛ o yɔrɔw la fo nin yɔrɔ in na u ma se ka ye fɔlɔ min ye ka dɔn k'a fɔ artiste ɲɔgɔn minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ u dɔnkilida ɲɔgɔn ye olu kɔni bɛ daba kasi la fan bɛɛ lajɛlen fɛ Saran Sidibe ale b'o ɲɛfɔ an ye ko in kɛra cogo di an ka lamɛn. Dɔnbaga dɔ min ye artiste ye a dɔnnen don kosɛbɛ Mali la ale taara concert la Nord la pour la paix an ma kunnafoli sɔrɔ u kan depuis n'u taara artiste ale yɛrɛ tɔgɔ Amadu Kebe u b'a wele Darekeb a n'a jɛɲɔgɔn Ousmane Coulibaly u b'a wele Bako ani Alfuseni Touré u b'ale wele Alus u taara le 29 u kun kan ka segin lundi don tɛnɛ a kun kan ka kɛ tile 3 de n'a kun kɛra a ɲɛma mais lundi tɛmɛna u mana concert kun kan ka kɛ Ararus kun kan ka kɛ Yanfuke n'a kun kan ka kɛ Gundam an ma kunnafoli foyi sɔrɔ concert ko la an t'a dɔn ni concert kɛra o pas an ma kunnafoli sɔrɔ an ma u yɛrɛ sɔrɔ mais ko réseau de tɛ yen donc comme réseau tɛ yen an ni mɔgɔ si ma ɲɔgɔn sɔrɔ yen fɛla la fɔlɔ laɲini an bɛ mɔgɔw wele u k'an dɛmɛ ni kunnafoli bɛ mɔgɔ min bolo ni minnu sera k'u sɔrɔ n'u bɛ se ka yamɔgɔw sɔrɔ cogo min na ka a f'u ɲɛna ni mɔgɔ minnu sɔrɔ yan fɛ team DR yɛrɛ bɛ yan nɔ u bɛ se ka olu lasɔrɔ an ka ɲinini ye dɛmɛ de ye ni mɔgɔ min ye kunnafoli sɔrɔ o tigi ka an lakodɔn a la somɔgɔw bɛ yan nɔ yɛrɛ team yɛrɛ sera ɲɛmɔgɔw ma u y'u ɲininka u ko ko u bɛ k'u kɛ an balana k'a fɔ nin tun ye Saran kan ye
an bɛ dugawu kɛ minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ n'u minɛnen filɛ yarabi ala walima u tunnen filɛ ka bɔ mɔgɔw ka yeli ma ala ka segin n'u ɲuman ye jamana kɔnɔna na ka segin n'u ɲuman ye u ka denbaya la an b'o dugawu de kɛ yarabi ala se masara aramani min ye ala k'o k'a kɛ ala ya bonya kosɔn n'o tɛ bibi na kɔni i ka dɔn n'i bɔra k'i bɛ taa hali i ka so i bɔlen i ka da fɛ i ni jɔrɔ bɛ bɔ i ni jɔrɔ bɛ segin an bɛ dugawu kɛ yarabi ala jamana in a kolosuma bɔ yɔrɔ o se masara aramani ala k'an ka jamana kolosuma n'o tɛ nin ye dabalibanko ye faso den fanba bɛɛ fɛ bi maa min a bɛ bi ne bɛ se ka tɛgɛrɛ fɔ i bɛ tɛgɛrɛ fɔ de k'i sigilen to duguba kɔnɔ walima i bɛ tɛgɛrɛ fɔ de ko ne ma nin fɛn sɔrɔ k'a dun bi an ka jamana mara kama an b'a fɔ ko jamana mara tacogo ka ɲi n'o tɛ bɛɛ b'a dɔn bi jamana in bɛ n'aw bɛ dingɛ min kɔnɔna na bi o ye dingɛ ye min bɛ n'a bɛ ka fasoden bɛɛ lajɛlen kamana gan don o don kununko ka fisa ni bi ye ala k'an ka jamana ne k'a minɛ minnu ye ka dɔn k'a fɔ wuliyajugu kɛbaa minnu bɛ yen n'u bɛ waliyajugu ta ka ɲɛ sanga jamana ma ala ka jamana in minɛ olu la n'an bɔra yen an b'a ladan k'a fɔ siraban kasara min n'i y'a sɔrɔ n'o kɛra segu sira la n'o kɛra ɛri ɲɔnɔ ale ni kamiyon dɔ fɛ kamiyon min n'i y'a sɔrɔ n'o bɔra fana an b'a ladan k'a fɔ ko nin senfɛ ni maa caman ni tora minisiri min bɛ n'i y'a sɔrɔ ka baara ɲɛsinnen bɛ bolimafɛn ko siraba ko in ɲɛnabɔli ma o minisiri taara ɲɛda kɛnɛ kan n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ madame dayiru danbele furumuso n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ madame danbele la madina sisogo a taara kɛnɛ kan a ye kuma min fɔ kɛnɛ kan ye o filɛ tiɲɛni barika bonyana n'an ka tiɲɛni barika bonyana a kɛra niko daw ye an jɔlen filɛ kɛnɛ kan mɔgɔ 40 ɲɔgɔn na olu tora a la ni den da ni sini den kelen b'o la maintenant mɔgɔ 33 olu sɛbɛkɔrɔ joginna olu taara olu sera segu dɔgɔtɔrɔsoba la maintenant a yɛrɛ ɲɛ bɛ dugumanaw la an bɛ samiyɛ donda la sɛnɛfɛn ninnu caman sumansiw caman tun b'a kɔnɔ tiɲɛni donn'o la mɔgɔw bɛ olu bolofɛnw tiɲɛna donc an b'a ɲini an balimaw fɛ an balima minnu bɛ yen n'olu bɛ siraba in matarafa parce que taa ni ka segin pasagew b'a la mobilitigiw b'a la an bɛ min ɲini u fɛ ni siraba in ni a dilala walasa ka nimisi wasa don taa ni ka segin koɲɛw kɔnɔna na mais an y'a jateminɛ o nimisi wasa in kɔnɔna na a bɛ na ni tiɲɛni minnu bɛ yen n'olu bɛ mobiliw boli olu ti sariya minnu sigilen don siraba kan walasa ka siraba kasara nɔgɔya caman bɛ yen u t'o sariyaw matarafa aya n'i y'a jateminɛ kari in na n'i ye sumansiw don a kɔnɔ ka tila ka mɔgɔw fara o kan yɔrɔ n'o farala ɲɔgɔn kan o ko ka ca donc kari dɔ in fɛnɛ kɔnɔ n'i y'a jateminɛ olu bɔra olu ye mɔgɔw ta mais ni tiɲɛni bɛna waati min tiɲɛni n'a nakuma don aw min minnu fɛ ni kasara ninnu minnu bɛ yen n'an farala ɲɔgɔn kan an bɛ se ka ninnu kasara ninnu kɔ n'an ye sariya minnu bɛ yen n'anw y'o ta siraba dilanko la olu yɛrɛ minnu bɛ yen n'olu ye siraba taa ni ka segin kɛbaaw ye n'olu fana ye sariya ninnu don ba la n'an bɛɛ farala ɲɔgɔn kan nin fɛn o bɛ ban ma nin tile 2 in na an bɛna jateminɛ ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ sɛgɛsɛgɛli min na ni nin accident ɲɔgɔnna ye walasa tɔ minnu bɛ yen an tɛ se k'a fɔ an b'a bali mais pour que ka dɔ bɔ a la maa minnu bɛ yen u yɛrɛ b'a fɔ mobili falen don olu sigira a sanfɛ mobili 2 in ye ɲɔgɔn gosi minnu bɛ sanfɛ olu panna ka taa dɔw bɛ olu bɛnna gudɔrɔn kan e b'a dɔn ni kɔni ye maanifin kunkolo kasigi t'a la n'o ye gudɔrɔn sɔrɔ o kasaraw bɛ juguya o mobili in sanfɛ maa 16 tun b'o sanfɛ maa 5 ɲɔgɔnna olu bɔra a la olu ko maa 11 a yɔrɔ da hali olu m'u nɛn o yɔrɔ n'a sɔrɔ k'u tun b'a kɔnɔ an t'a fɔ an bɛ se k'a bali mais tiɲɛni kɛra cogo min na ta dɔ tun b'o la an y'a fɔ depuis siraba ninnu n'a dilala an bɛ jateminɛw kɛ minnu ni siraba dilala sariya minnu bɛ yen n'olu kan ka ta mais n'i y'a jateminɛ ka pasagew mɔgɔw don mobili kɔnɔ ka tila ka minɛnw don a kɔnɔ a fɔra k'a kɔnnen don fo kuma dɔw la an ye sketchiw ni fɛnw k'a kan yɛrɛ a fɔra k'a kɔnnen don o man ka kɛ donnita mobili b'a dama ma mobili minnu bɛ yen n'olu bɛ mɔgɔ ta n'a bɛ fɔ ko voyageurs olu fana b'a dama ma donc n'i ye mɔgɔ ta i ye baganw ta i kan ka olu jateminɛ mɔgɔw man ka fara baganw kan mɔgɔw man ka fara donniw kan k'a fa fo k'a walankata ka tila ka mɔgɔw sigi a sanfɛ o la ni choc ko k'a bɛ kɛ a choc tɛ dan so da la mais n'i y'a jateminɛ n'i ye mɔgɔ don kari ɲuman kɔnɔ sira ka ɲi siraba ka sariya minnu bɛ yen k'olu fana labato a ka ca ala fɛ i ɲuman mi bɔ i bɔyɔrɔ la i ɲuman mi don i seyɔrɔ la mais mɔgɔ yɛrɛ an bɛɛ kɔnɔna filila sisan nin ko in na minnu bi don mobili kɔnɔ souvent i b'a sɔrɔ olu yɛrɛ kɔrɔtɔlen don mobili bolilaw ma olu b'a fɔ ko k'a teliya fo dɔw b'a fɔ ko telimani ye nin ye k'an ka taa o la donc yɔrɔ an bi appel min lancer sisan an b'a lancer hali minnu ye passager yɛrɛ dugulamɔgɔw ma u k'a jateminɛ ni u donna mobili kɔnɔ u ka taa dɔɔni dɔɔni a tiɲɛni barika bonyana an b'a ladan k'a fɔ nin tun ye ministre kan ye dɔ ka fɔ ɲa ye dɔ ka fɔ cɛlakaw ye a y'a fɔ cogo min na anw minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ n'anw de bɛ wulikajɔ kɛ ka taama ka dugu ni dugu ka wulikajɔ kɛ anw minnu bɛ anw yɛrɛ k'an kɛcogo yɛlɛma o ye tiɲɛ kuma ye min bɛ fara o kan
jamana ɲɛma ukrainiana fama minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ olu bɛ sirakun na olu k'u jɔ jɔyɔrɔ la ka fara u bɛɛ lajɛlen kan n'o tɛ mobili o mobili a kɔnɔminɛ hakɛ dɔnnen bɛ a man ka tɛmɛ nin kan mobili min dilala n'i y'a sɔrɔ e taara san a ma dilan i fɛ yen a dilanla ka fɛn dɔ de fɔ ko i ka dɔn a donni tata o man ka tɛmɛ nin kan a man ka nin donni in ta walima nin hakɛ in nin ka girin nin maɲa ma e ka dɔn o bɛɛ lajɛlen don nka o n'a ta bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na u b'a fa mobili kelen kɔnɔna dɔw bɛ yen fo ka tila k'a ɲɔgɔnna donni wɛrɛ ka tila k'o fana don n'u ye sira minɛ n'u sera faama min ma 400 ma kuru ka don o tɛgɛ e ka dɔn ale tɛ jateminɛ k'a fɔ buna adamadenw ni walima a fɔra nin donni hakɛ in kana don a kɔnɔna na u ka jateminɛ ti bolo o ka dɛ o mɔgɔ foyi t'o la kunkolo ɲuman mɔgɔ tɛ ɲɛkili coron kojugu la ale tɛ dɔ wɛrɛ ye dɛ min kurula ka da ale tɛgɛ kɔnɔ ten dama ale bɛ sira bila u bɛ tɛmɛ n'u taara yɔrɔ wɛrɛ la o n'a ɲɔgɔnɛ caman de don n'o tɛ n'a sɔrɔ k'u ye mobili o mobili a y'i fa jama na ka na walima a y'i fa donni na ka na se siraba ka na se olu ma a tɛ se ka tɛmɛ n'olu minnu bɛ yen n'olu m'a labila ka na se dama u k'a dɔ ka minɛ tilankɛ bɛɛ bɔ a kɔnɔ k'o bila ye k'a fɔ olu ye aw minnu nana filɛ mobili wɛrɛ bɛ ɲini u bɛ taa ni aw ye nin jala bɛ taa ka tila ka wari bɔ u kunna ka ɲagili da u ka ɲagili min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ a ɲɔgɔnna wɛrɛ e ka dɔn wari min bɛ sara u la o wari yɛrɛ ka ca mobili ni a taali ka segin wari ye a dɔ bɛ dɔ la n'o damadɔ kɛr'u fɛ sisan de nin na e ka dɔn a bɛ dabila nka a kɛlen bɛ bi olu ye sugunɛ kɛ kara ka kara ta dɔn fiɲɛ wulila kuma tɛ olu yɛrɛ ma o de bɛ kɛ sababu ye ka caman bɛ bi ka nin caman dili don an ka jamana kɔnɔ na a bɛ kɛ ten foyi tɛ bɔ a la ni kasara y'an sɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ ka kule ka ladiliw kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o tɛmɛna ka ban o y'a bannen ye bolimafɛnw hali o dɔw bɛ yen e ka dɔn minnu y'a bolibaw ye n'u y'a dɔw minɛ k'a ye k'u tɛ ɲɛ ɲuman t'u kunna u k'olu minɛ o yɔrɔnin bɛɛ la k'olu jigin ka bɔ yen k'a fɔ ni maa wɛrɛ bɛ sɔrɔ min bɛ taa ni maaw ye ka o dɔw ɲangi o dɔw bɛ dɔ la i ka dɔn k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na bi min ye ka dɔn k'a fɔ basigi ni lafiya ye mobili ko nasira walima bolimafɛn ko olu ta ni ka segi la o de bɛ kɛ sababu ye ka nɔgɔya sira caman bɛ yen ni k'o dɔnna n'o tɛ a kɛlen bɛ bi ni i y'a donni cogo o cogo ka di n'i y'olu sɔrɔ yen ka ban n'olu ta fan kɔni dira ka ban o y'a bannen de ye fo a dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ wari min bɛ kuru ka don tɛgɛ kɔnɔ u b'a fɔ ko ayi ko nin ka dɔgɔ k'a sɔrɔ kɛ ko jama min bɛ e kunna k'e ka jateminɛ bani olu mɔgɔ tɛ dɔ la de u ta fan kan o de bɛ kɛ sababu ye ni ka gɛlɛya caman bɛ yen ni ka dili don an ka jamana kɔnɔ ala ka hakili ɲuman d'a ma an ka jamana yarabi ala basigi bɛ n'a kɔnɔ cogo cogo ala ka mali bila o sira kan n'an bɔra yen an b'a ladan k'a fɔ bi san kɔni o bɛɛ ka tugu nin waati in na san ko bamakɔ kɔnɔna na n'i ye mali faabakɔrɔ lajɛ wulada joli san bɛ na wa waati yɛrɛ tigɛ ye san na o san minnu bɛ ka kɛ k'a bɛ ka kɛ kasara yɔrɔ dɔw la san bɛ na an k'an kɔlɔsi e ka dɔn fan caman fɛ ladilikan dɔw bɛ yen minnu kɛ n'i y'a sɔrɔ bala yɛrɛ kan ka taa o sira fɛ bɛɛ k'i janto i yɛrɛ la ɲinɛ sanko a hukumu kɔnɔna na min ye ka dɔn k'a fɔ kulu min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'u ka baara ɲɛsin bunahadamadenw n'u tɛgɛlafɛnw lakanani ma protection civile fɔ cogo la dɔw ko pompier olu ka maa ɲɛma n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ colonel Adama min bɛ tali kɛ jatigi Jara ale kumana ka dɔn k'a fɔ baara minnu kɛra maa minnu ni tora la ni maa minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ olu ye kasara sɔrɔ sen fɛ ale y'o ɲɛfɔ kunnafoniyaw ɲɛkɔrɔ a ye kuma min fɔ o filɛ. juillet ban wagati nin kɔnɔna la a tile 31 yɛrɛ la sibirijan tɛmɛnen sanba nana Bamakɔ san nin ye tiɲɛni kɛ a cayara Bamakɔ sigida dɔw la sigida 4nan 5nan ni 6nan olu de ta cayara kosɛbɛ fo kana k'a ye tiɲɛni yɛrɛ kɛ olu yɔrɔ la tiɲɛni ninnu kɔnɔna la an ye jateminɛ kɛ yala a bɛ taa fo guwa 200 ani dɔɔnin na donc mɔgɔ minnu bɛ olu guwaw kɔnɔna la n'an b'a fɔ ma sinisiri taa mɔgɔ 1000 ni dɔɔnin na so 48 sɔrɔla la olu caman fan caman tiɲɛna banabaatɔ o tun ye mɔgɔ 8 ye mɔgɔ minnu tayana ala ka hinɛ la o kɛra mɔgɔ 3 ye dɛmɛ min donna fɔlɔ an nana ka n'u bɔ ji la parce que an ye ji sama ka b'u ka yɔrɔw la an ye ɲɔgɔn ye kɛ kunun an n'an ka dɛmɛbagaw baɲumankɛ minnu b'an bolo minnu bɛ deli k'an dɛmɛ baara la ka kɔrɔ n'u bɛ na ni minɛnw ye k'a di san mana tiɲɛni kɛ minnu kun k'a d'olu ma an n'olu ye ɲɔgɔn ye k'a kuma la kunun ɲɛfɔ kɛriw ye kibaruya dar'u kulu kan donc o fana ko k'u bɛ ka labɛn kɛ walasa ni fɛn minnu kan ka di u bɛ na n'o ye ni mun garisɛgɛ kɛra mun ye o bɛ di o ma donc an b'o niveau de la fɔlɔ pour le moment bolifɛntigi ni sennama mɔgɔtigi n'i bɛ taalen sira mun fɛ e bɛ deli ka bɔ a fɛ san caman mais i y'a ye ji yɛlɛnna kan fo k'a datugu e ɲɛ tɛ sira min jukɔrɔla la i man ka yɛlɛ a kan i kan k'a to i bɛ yɔrɔ min na ji ka jigin ni ji jiginna tuma i bɛ se ka taa donc o ye taabolo ye an ka hakili t'o la k'a fɔ an balakaw ɲɛna k'u k'u hakili to an ka tasaw la tasa minnu bɛ yɛlɛku olu kan ka datugu ni san bɛ nalen telefɔni tigiw telefɔni androidiw minnu bɛ connection ni fɛnw kɛ ka f'olu fana na k'u k'u hakili to u ka telefɔni na sanko u man ka fɔ k'i bɛ to ka baara kɛ n'a ye sankɔrɔla la ani kabapɛrɛn bɛ ɲɔgɔn sama kabapɛrɛn ye ala ka fɛn dilannen donc olu ladilikan kelen an b'o f'u ɲɛna
ni sulabambali mun be ni saminali imanga do akonna la kibe sana mine imanga jo yiri koro kibe sana mine munun be ta fana nga pon korla na changer la katu joy moto tigi ka chawla ka sobe be sena mo comme sana mine e jole yi e bule ibe sécurité la alors que anga jatela ite sécurité la parce que jiwo be do be sekana samina ka ba jiwo be sekana be sekatani bul fe wora tuguni o fana man sekana be sekana do mo la ala man kesela do amalona ka foni tuye colonel Adama Jatigi Jarani tuyale kanye aya fotoko minani ladilikan de yarabi ala tlo kunandi ko debi ladiga nyuma la me yarabi ala la ka ke ambegele na balele tlo ka tlo kunandi ladilikan munun dile fle ka se gulameni ku kanda buloye ko so ke bi anga jamana kono e ka do kasara u ka chande sango ni somia sira sanga ni wati bele kona na sango sani somia sira ba me nga jamana de kona na ko kasan jingina nununga walma nunu ye kasara soro na fura ko feminga nyoma ko e boare kan nyotigi makateme nyoereka anga fera balele tige kaseka wuliga jawke mi ka do ka fo ni ladilika nu kaseka ubla e ka do lameni ani awali ali buluka no kera a hakili be ka do ka fo kasara munu nanga jamana ko na bisira olunye a chamambe amanyira tanga ka boma namburai ambalona ka fo ni hukumu kelengo na sango la sango sani gelabe do jamana ko na bamako meriba olu keleme ka fera jimede tige o kera kuna fondlaw nye korok mai ko nyefo kuna fondlaw ye bamako merba refe Adama Sangare soni ka do ka fo ale ka lasago o kene ka Adama Sangare kuma min fo o fle marola samye ka gelen mako koju mina particulièrement aka gelen ambulo parce que ambe delika bara mun bulu da ka koro amasiku ke depuis salon amasiku ke muya ke musaka ko musaka gelen rama an kun mbodo bla bara la gouvernement ko ngam mbodo bla bara la mi bla bara la luga bara waru masro ambe bulu no fe donc salon amasika ke mina fana amasika ke mais électrique yanga ministre sola anga nyemgo fa ka funyana diam ge anga la je ni bara mbisika ke wala sa jibulu sra ko daele parce que ni jibulu sra o grena ni kasaray o dum nani ko chamay angu électrique avril an électrique mai anyaye o autorité munu nana transition kono oure bara indamne peut-être que wa fa ka andeme ni zey oure ka bla anye donc ambuko nous trasra me fait amta usra fait donc ko ni jamate damne je pense que dinga labo fana kuma kono afra ko dinga labo fana na ko kono donc en ce qui donne ko ma kono ko anta sra me fait ambu blasra an kon yoro munu musaka ke gelero anya be signaler comment musaka te ambulo ka ke amani ala fait sami kon akana herela akaba herela anga nyotke manke anatana amsika minfo population ni ukandeme ala kasame manteme ukandeme ni muye ambalakau anandeu anamemu la barela ni sans fina kaban modo barere tula ubuga ulubo kabla jibur srawka do barkon falnu nyamana bobo kabla jibur srawka eni samanado ke sam biskana fana afanga tsika nyaman nu nyoni alkecheni sigida bema donc no chara abna ni fenchamai noko kofe abna ni banajuwe aro banabi rom na kenati ikenati rom na sorote ni sorote rom na o sengami ala gani islamo beladi kisho ya rabbi ala kan kishi kantanga mi ka do ka fo kasarauma uya foto mina bi ire da bali bi bande ni anga fonze dinga walma kaseka laja bi nyama mboro ti ni mi yoro mi soro da mo bita ta yire kay onanyo na chama ko duguba kaka gla ko duguba kanga lasanya de lasana ni bi damena ngelenga na bala yele la anga du ko nana ne yika nyama fran e ka yoro nyini ka lasago ye e ka do nyama chela ukana chewlu ka ta bon yoro dola u bon yoro fona kanga nyini jamana ko ni mbedi kanga ke nga ni ya soro ni do doje adobe ke sobe gele ko no dili de bi do ngata fe ambe dugo de ke femi ka do ka fo hakle nyuma yi kasego dangele na bala yele masigila sangwa nga sigi wolu bi jabo an fe to ko mina kaseka ambla lafia re bada mene kono nga sigula namburai ambala ka fo Haut Conseil du Mali Haut Conseil mimbenia sono yes islamau uluka franga kulu fatukola dine bela yele binyon soro e ka do kulu min kono na niya soro Haut Conseil Islamique du Mali o nyema ba Cheikh Ousmane Marana Aidara ko bibina ko kuma daw be niya soro nyom famala daw be anaka bi kuma uchale me kusebe cheveke ayira ka fo ko ale ni démissioni chemanjamble wa ka teka ko ka bo feina ko ale ka démission ba bulo ka yala bara ubi ka ta choko mina na le démission na de ko kana bala ma shikilena Cheikh Ousmane Marana Aidara kuma mi fo o fle obe o conseil président yala billahi manyini nta kalama ntendogo dunguma kalama kunta de ake me ngonga mogo ma ne bisramie anga mogo ka bara nu yele yirika uba jutiga ubi jamfa nu yi negen ka do ubi jamfa ngo misra jamfa de nye me ngo kojugu tenga démission be mulo kayala na gelera mulo rom na minga démission da tabalika mitanga su
ne ka wari de bi don o conseil la ka jugu tɛnɛ na ma dɔrɔn mɛ don o conseil tɔgɔ la wa an b'o sira de kan ne ma da la ne n'o ka jan yɛrɛ a wulibali don n b'aw dɛmɛ n b'aw kɔfɛ fɛn o fɛn bɛ se ka Mali silamɛya dɛmɛ ka maliyɛnw bɛn ka Mali basigi Haidara pɛrɛlen don ani n'a ka nafolo n b'i seko bɛɛ k'a la ka basigi kɛ que ça soit sur le président du haut conseil ou non mais n'a man ca n t'o dogo dɛ n t'o dogo hɔrɔn bi kuma ni hɔrɔnya kan de ne ni démissionneli man ca mais n'a kɛra fana a k'a dɔn Haidara y'a fɔ n'i yɛrɛ y'i ka wulu faga i yɛrɛ dɔ ta b'i tiɲɛ mais an bɛ min ɲini toujours ala k'aw sara hɛrɛ la fɛn min fɔra Mopti ko ni Kɔrɔfɛla la an b'an sɔrɔ Kayi mara la dekun bɛ yen mais an bɛ ka k'an seko k'a la jɔnko ni hɔrɔnko a document bɛɛ bɛ ne bolo a bɛɛ a daminɛ ni bi cɛ a bɛɛ bɛ n ka tabali kan an b'an sɔn anw y'an sɔn ka kɔrɔ ka sɔrɔ au conseil présidentiel tɛ o an b'o continuer au conseil présidentiel tɛ an b'a continuer mais an b'a deli ala fɛ au conseil ka sabati ka taga ɲɛfɛ ala k'o sabati ala k'o dugaw minɛ ni tun ye Seydou Ousmane Mamadu Haidara ni ale kan ye maaw bɛ k'u yɛrɛ ɲininka fan bɛɛ lajɛlen fɛ nka ka sanga ni kuma caman ye a kunba n'i y'a sɔrɔ bi ni faso kɔnɔna na ni maa caman bɛ ka o kɔrɔfɔw ta ni k'olu da kɛnɛ kan o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ sigikafɔ minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ni o conseil islamique du Mali n'u bɔra k'o baaraw sigi sen kan ko minisiriso y'a jira k'a fɔ olu ni o conseil ko i k'a dɔn k'u tɛna baara kɛ ɲɔgɔn fɛ bi o kɛlen bɛ ka maa caman bɛ yen sango bi kulu minnu bɛ yen n'olu ka baara ɲɛ kunsina sigikafɔ in ma o kɛlen bɛ ka maa caman kɔni k'olu sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ minisiriso k'a fɔ bi k'olu ni o conseil tɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ k'a sɔrɔ o conseil yɛrɛ tun ye min dilan la olu ma se ka se o yɛrɛ ma wa an bɛ yɔrɔ min ko bi olu kɔni kɛlen k'u bolo bɔ o conseil bolo gɛlɛya tɔ de b'a la ka wara ka taa fɛ maa caman bɛ yɛrɛ ɲininka la yalima n'an tora tan jamana in kɔnɔ na min ye basigibaliya min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o conseil tun bɛ ka wa da o la nin t'olu dili karitɔla ye wa an bɛ dugawu de kɛ fɛn o fɛn jamana in basigi n'o bɛna sira o sira fɛ ala ka kɛ ten n'an bɔra yen an b'a ladan k'a fɔ bi kulu min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o bɛ wele ko CSDM olu ka bolofara min bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ Moritanikaw fɛ yen olu bilama gɛlɛya jumɛn de b'u kan walima bi nɔgɔya jumɛn de b'u kan CSDM maa minnu bɛ yen olu b'u ka sira di an k'u lamɛn. An bɛna ni Mali papier kelen min ye o fana bɛna n'o de ye an bɛ se ka bɔ ɲɔgɔn na cogo min o y'a ye n'u y'u labɛn k'u bɛna taa sisan parce que a b'a dogo k'a kɛ suɲɛni fɛn de don u b'a suɲɛ da mankanw minnu b'u fara ɲɔgɔn kan n'u b'a fɔ passeru olu de b'u ka documentw bɛɛ bɔsi u la donc n'i taara e sauvera n'i ma kunajɛ i bɛ saji la n'i kɛra sauvé fɛn fana i papier tan de bɛ yala dugu in kɔnɔ ni polisiw kun bɛnna yalɔ fila t'u la k'a fɔ k'i ganlɛsɛn de ye parce que hali papier tɛ y'i kun o ka ca yan bi fɔ ka dama tɛmɛ bon o baara fana kelen senfɛ minnu sigilen bɛ yan minnu nana fɛn ɲini kama yan minnu taliku tɛ minnu yɛrɛ kɔnɔ yɔrɔ dɔw y'u ka denbaya ni fɛnw bɛɛ bɛ yan ganlɛsɛn ninnu nɔfɛ ko la polisi bɛ taa bin ninnu fana bɛɛ kan waati dɔw la sigiyɔrɔ ni fɛnw na ka gɛlɛya las'u bɛɛ lajɛlen ma o ko sira fɛ gɛlɛya ti an sigida dɔrɔn fɛnɛ na an ka gɛlɛya o yɛrɛ min ka jugu an yɛrɛ ma kosɛbɛ kosɛbɛ n'i kɛra tungafɛ mɔgɔ ye i obligelen don ka segin i fɛ yen ka bɔ an ka polisiw Mali taw bɛ min da maliyɛn Mauritaniens kan ma da la n'o b'a da maliyɛn wɛrɛ an ka Mali polisiw frontière la o b'a fɔ anw bɛ yan wariko de la jamana sécurité ko bɛ jamana la mais u yɛrɛ b'a f'u da la anw bɛ yan wariko de la maliyɛn ti don ka bɔ n'i ma wari sara i ka papier jɛlen don a jɛlen tɛ o n'u y'u maloyalen y'i ma peut-être ni recommandation bɔra ambassade la ka na u bɛ maloya i ma sinon i mana kɛ diɲɛ mɔgɔ ye n'i sera Mali frontière la polisiw fɛ yen i bɛ wari sara i b'a sara i bɔtɔla Mali kɔnɔ i b'a sara i dontɔla a fɔra an y'a fɔ ministres ye k'a fɔ président de la République yɛrɛ mais fɛn ma bɔ a la bon an b'a dɔn an ni Mauritanie faamaw fɛnɛ an bolo bi ɲɔgɔn bolo donc parce que n'an taara commissariat la donc ni problème ye maliyɛn min sɔrɔ n'an taara yen nɔ an bɛ bisimila ka ɲɛ donc a ka ca ala fɛ donc an bɛ se ka caman kɛ a kow la bon et puis fɛnɛ k'a ɲɛfɔ an ni AMDH yan nɔ donc association min bi yan ni a b'a occuper droit de l'homme na Mauritanie donc an ni olu bɛnkan sɛbɛn bɛ an ni olu fɛnɛ ni ɲɔgɔn cɛ donc avocat bi olu bolo donc ni an ka maliyɛn minnu ye problème sɔrɔ donc ne an ye u wele voilà an ni u bi jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ avocat bɛ an ka disposition na ka se yan kɔni b'u bolo depuis 2010 en plus de ces 4 personnes là k'a fɔ ko peine capitale dɔ y'a ta ye Mauritanie min fagara k'a sogo tila nɔ de b'u yɔrɔw ni ɲɔgɔn cɛ ko Gidi kun don an ye min dɔn a la o y'o de ye bon ale yɛrɛ fɛnɛ kelen tɛ an ka dɛmɛ bɛɛ se 117 prisonniers bɛɛ an b'a bɛɛ de nɔfɛ o maliyɛn 117 na ka d'anw ye mɔgɔ minnu b'o la n'o ye prévenu n'u ma juge fɔlɔ o ye 64 ye a ka d'an ye n'olu bɛ se ka juge cogo min na a ka se ka k'u yɛrɛ sɔrɔ condamné minnu b'o la n'o ye 48 ye a ka d'an ye peut-être olu fɛnɛ ka
tubaruya minnu fana condamné don à la peine capitale solution bɛ ko bɛɛ la o il y a la grâce présidentielle il y a tout nin bɛɛ bɛ se ka kɛ jamana a bɛ bolo min kan an bɛ laɲini de kɛ maliyɛnw fɛ u k'o bolo da u dusuku kan bɛɛ ka sabali bɛɛ ka muɲu parce que jamana in a bɛ lahala min na n'i y'a ye i ka kan ka muɲu ka sabali transition mɔgɔw k'u dɛmɛ u bɛ se ka san sɔrɔ cogoya min na parce que o bɛɛ y'an de kama an ye premier ministre ka kumaw mɛn a kɔni ye fɛn o fɛn fɔ a la an kɔni ka hakili la ayiwa n'a y'a batu ayiwa a bɛ an dɛmɛ kosɛbɛ donc pour le moment an kɔni b'a dɔn ni transition ye ayiwa a bɛ bolo ɲuman kan an bɛ dugawu kɛ yarabi ala a fɔra cogo min na ala k'a to bolo ɲuman kan jamana in basigi ni jamana in lafiya i bɛ mali kɔnɔ walima i b'a kɔ kan fasodi ɲuman bɛɛ kɛ hakila ye mali ɲɛta de ye n'i ye kumaw cayalen o b'a yɛrɛ k'a fɔ basigibaliya o de cokolen bɛ jamana kɔnɔ n'o tɛ n'a fɔra bi k'i ka jamana i ka wulu yɛrɛ n'a fɔra i ka wulu ɲɔgɔnɛ tɛ wulutaw cɛra o ka di ye o sango i ka jamana kuturu an bɛ fɛn min ɲini jamana ɲɛta ni a basigi o bɛna sira o sira fɛ o y'an bɛɛ lajɛlen hakila ye ala k'an bila o sira kan n'an bɔra ye minisiri min bɛ an ka jamana kɔnɔ ka baara ɲɛsinnen bɛ lakana ma bi ale kɔni kunnafoni na k'a bɛna ye fana bi a bɛna ye kɛnɛ kan kungolotigɛ min n'i y'a sɔrɔ n'o kɛra ka taa ɲɛda kɛnɛ kan n'i ye citeminɛ bi i ka dɔn nin ye dabalibanko de ye fana ta yin o taara ka fɔ dan bɛɛ lajɛlen b'o fɔ i ka dɔn o kɔni taara ka fɔ dan ka ban n'a fɔra ko dɔ y'i wele ko bi wa fana dama i bɛ jɔrɔ fɛn min na bɛɛ b'o dɔn o tuma minisiri bɛ taa kɛnɛ kan ka taa ɲɛda kɛnɛ kan nka maa caman ka fɔ la bi gendarmenakɛ minnu bɛ yen ka taa se polisilakɛ minnu bɛ yen tiɲɛ don sanjikɔrɔ wasiti dɔ u b'a la ka mun de kɛ faso de caman ka fɔ la ka nin bɛɛ kɛ olu bɛɛ bɛ yen i ka dɔn ta tigɛ bɔ su tigɛ bɔ olu tɛ ka fɛn ye o kɔni ye dabalibanko de ye maa caman ka fɔ la nka fɛn min bɛ yen n'an b'o fara nin bɛɛ lajɛlen kan an tulokɔrɔlaw guwannen bɛ sanga ni waati bɛɛ ɲɛsen nin na ne ye mɔri ye ne ye soma ye ne ye doma ye wa an ka jamana kɔnɔ na i ka dɔn hali tɛ se ka ji yɛrɛ sɔrɔ k'a min bilen mankanw fɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ko ne bɛ dalutigi ye n bɛ se ko la k'o bɛɛ to senna ka tila ka nin kɛ jamana yɔrɔ dɔ la a bɛɛ sigilen bɛ k'a lajɛ maa si kelen tɛ ne ka fɛn kɛ o tuma n'i y'a sɔrɔ bi ni daluko n'o kuma bɛ ka fɔ an ka jamana k'o ye tiɲɛ ye n'u tɛ se ka fɛn kɛ fɛn ye nin ɲɔgɔnnaw na ka gindo da kɛnɛ kan nin bɛɛ bɛ fɔ ka digi la k'a sɔrɔ nin ɲɔgɔnna bɛ maa o maa kɛ nin sababu ye diɲɛmaa bɛɛ lajɛlen n'i ko fɔ o tuma fɛn bɛ fara nin bɛɛ lajɛlen kan yarabi ala maa maa bɛ nin waleya ninnu na fana n'a lamɛnni kɔnɔna na ala ka fura bɔ a kelenna bɛɛ lajɛlen ka woro ɲɛma ka se k'u kɛ kɛnɛmafɛn ye an ka jamana kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nin ko in degu k'a dɔn a bɔra yɔrɔ min na a bɛ yɔrɔ min na n'o tɛ ne ye n yɛrɛ kɛ ɲɛmaa ye bi maa t'a fɔ arajo la mali yɛrɛ ne sɛbɛ yɔrɔ o yɔrɔ walima i ka dɔn k'a fɔ tele la k'i bɛ t'i sigi ko nin dalu in bɛ n bolo ni n y'a kɛ da ma nin bɛ kɛ tan ne y'a kɛ tan dɔw bɛ jinɛ minɛ ni fu ye k'olu bɛ se ka jinɛ minɛ ka tila ka nin ɲɔgɔnnaw to yen kuma olu bɛ mini ala ka tile ɲuman d'a ma maa minnu bɛ nin waleya ninnu kɛ ka se k'u kɛ maa ye maa minnu bɛ ni tɛgɛ bɛ da u kan n'an bɔra yen an b'a la k'a fɔ kulun bɛ wele ka marisɛr olu kɛ baarabila min n'i y'a sɔrɔ n'a sigira sen kan n'i y'a sɔrɔ Orange Money baarakɛlaw o baarabila min bɛ sen na olu fɛ n'i y'a sɔrɔ a kun kan ka cɛ bi yɛrɛ ni ala sɔnna ma sini baaraw bɛ daminɛ baara in yɛrɛ a nana cogo jumɛn na sigi ka fɔ kɛbaa dɔ u ni Orange ni ɲɔgɔn cɛ o ye Modibo Sila ye a ye ɲininkali kɛ ale ye ɲɛfɔli kɛ kunnafonilaw ɲɛkɔrɔ an k'a lamɛn. Ne tɔgɔ ye Modibo Sila ne ye Amarsel vice président ye. Bon an ka wulada na sigi la o ye ka kunnafonilaw wele gɛlɛya min b'an kan nin wagati in na n'o ye ani Orange Mali cɛ ye. Bon o gɛlɛya tɛ dɔwɛrɛ ye o ye Orange Money commission ye komi a bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min na Orange ye cakɛda ye cakɛda min cakɛda dunan y'an ka jamana kɔnɔ c'est à dire a bɔra jamana wɛrɛ de la ka na yan donc ni a nana k'an ka baara di jamana kɔnɔdenw ma o yɛrɛ ye cakɛda sigili jamana kɔnɔ o y'a sariya dɔw ye donc o baara ditɔla anw ma certes depuis Orange Money 2008 a daminɛla donc a daminɛla Orange bɛ don an kan k'a nɛgɛ an ka se u ka minɛn promotion kɛ n'o ye k'a yira jamana kɔnɔdenw na an ka se u ka minɛn feere n'o ye k'a lakodija jamana kɔnɔdenw ye sabula wagati la u nana réseau wɛrɛ sɔrɔ jamana kɔnɔ n'o ye Malitel ye cogo di minɛn in bɛ se ka taga cogo di dɔw donna an kan su ni tile u b'an kan ala y'a kɛ an ye baara kɛ su ni tile fiɲɛ b'an kan gɔngɔ b'an kan an tɛ sigi ka se ka produit lakodɔn produit lakodɔnnen sisan ka daminɛ 2008 ka na bila fɔ 2019 la Orange ye yɛlɛmaba don baara in nafa sɔrɔ sira la n'an b'a fɔ o ma k'a tɔnɔ sabula fɛn in mɔgɔw m'a faamuya misali la 100 sara la a daminɛ wagati la Orange tun bɛ 80 a tun b'o tila aw tun bɛ di anw n'an ka patron ma n'o ye master ye sabula fɛn in tilalen don chaîne de distribution n'o ye feere yɛrɛ sira ye a tilalen don ka taa tilayɔrɔma 2 ɲɔgɔnna na bon Orange Mali ale minɛntigi ale tɛ compter a la master bɛ n'o ye partenaire direct ye n'o ye Orange yɛrɛ cakɛɲɔgɔn fɔlɔfɔlɔ ye olu de bɛ minɛn nabɔ ka minɛn lase anw ma 100 sara la 80 tun bɛ tila anw ni olu ni ɲɔgɔn cɛ donc Orange yɛrɛ tun b'a tɔ ta o kɛra ka daminɛ 2008 baara daminɛ wagati min na o y'a sɔrɔ baara nafa ma bonya maintenant sisan baara nafa nana bonya depuis 2018 fo ka na se an filɛ waati min na komi sisan su mana ko n'an y'an da ni dugu jɛra n'an wulila an b'a sɔrɔ Orange y'an ka tɔnɔ k'a sago ye a t'an ɲininka an bɛ fɛ ka nin ko in kɛ tan tɔ aw hakilina ye jumɛn ye o t'a la donc min Orange dɔrɔn olu bɛ baara kɛ n'o ye maintenant 2019 ka na bila 2020 na
orange an ka tilali sira kan kɛmɛ sara la orange ye 50 bila a yɛrɛ kun fɔlɔ a tɔ 50 o bɛ tila anw ni an baarakɛ ɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ n'o y'an ka patron ye o tilali la an ka patron bɛ 15 ta anw bɛ 35 ta donc an ye baara kɛ ten n'o ye 0,35 o kɔfɛ min yɛrɛ kɛra tigɛli yɛrɛ n'u tɛna anw yɛrɛ nin tigɛ o de kɛra laban in ye orange yɛrɛ kelen kɛmɛ sara la a bɛ 65 ta anw baara ɲɔgɔn olu bɛ 10 ta anw bɛ 25 ta an wulila ka se orange mali ma sabula mɔgɔ ni a ye ko kɛ hali n'a ma sari la kɛ wagati ni e yɛrɛ min ni hakili b'i la donc i bɛ s'a ma fɔlɔ bon i ye nin waleya in kɛ i y'a kɛ ka da kun min kan ale ni i y'a kɛ munna i y'a kɛ donc an ser'u ma siɲɛ 2 nin kalo in tile 5 ale nin kalo in tile 15 an ser'u ma sigi fɔlɔ la orange money directrice an n'o de ye ɲɔgɔn ye filanan an ni wa orange mali yɛrɛ DG directeur général an n'o ye ɲɔgɔn ye u ye jumɛn sɔrɔ k'a fɔ an ɲɛna u ko an ma ko concurrent de bɛ ka na olu la n'o ye réseau wɛrɛ bɛ ka na mali la il faut que maliyɛnw ka nin jateminɛ donc olu bɛ ka o réseau in nali de ɲɛsigi o ye jumɛn ye n'o nana o bɛna nɔgɔya o bɛna maliyɛnw sago kɛ donc o kama f'olu ka baaraw de kɛ baara min bɛ kɛ sababu ye ka se k'o nali kunbɛn o waleya de nana kɛ sababu ye ka anw ka commission k'o tigɛ fɛn tɛ b'olu ka sɔrɔ la dɛ mais dɔw b'anw de ka sɔrɔ la u ye fɔlɔ kɛ u ye dɔ bɔ commission na terrain kan mais en réalité min bɔra commission na terrain kan ale ni min bɔra fɛrɛrɛtɛr la n'u bɛ ka publicitéw kɛ k'a fɔ médiaw la k'a fɔ ko orange money nɔgɔyara bɛɛ bɛ se ka wari bila orange money na orange ye dɔ bɔ a ka fɛɛrɛw la ka sɔrɔ nkalon don a ye min bɔ commission na o ma bɔ fɛɛrɛ la il faut que maliyɛnw k'o de dɔn komi o wagati kɛra an ma kuma an y'a to ten tɔ sabula u ye fɛn dɔ kɛ fɛn min bɛ kɛ sababu ye tubabuw ka fɛɛrɛ don u bɛna an yɛrɛ dama bila ɲɔgɔn na n'an ko an bɛ wuli o wagati la k'an ka commission kɛlɛ kɛ donc i bɛna ye u bɛna jumɛn fɔ ko an ye dɔ de bɔ jamana kɔnɔdenw ka bɔta la orange money fɛɛrɛ sababuya la k'a sɔrɔ u ye min bɔ commission na o ka ca siɲɛ 2 ka tɛmɛ u ye min bɔ frais de retrait la sur le terrain sabanan min nana kɛ o de nana kɛ le 1er juillet ni kalo in tile fɔlɔ u nana sɔgɔmada fɛ an wulila dɔrɔn an y'a sɔrɔ au lieu de 0,35% an ka commission nana 0,25% na u ma fɛn bɔ population ka commission na or que olu y'a fɔ anw ɲɛna n'u ka lajɛ la k'a fɔ f'olu ka dɔ de bɔ fɛɛrɛ la sabula réseau min bɛ nalen n'o nana u bɛna dɔ bɔ fɛɛrɛ la donc a bɛ komi n'o nana u bɛna maliyɛnw sago kɛ donc yan'o kana f'olu ko o nali labɛn maliyɛnw ka fɛn dɔ faamuya nin ko in ye maliyɛn den kɛlɛ de ye sɔgɔ maliyɛn den bɛɛ de kelen orange nana orange bɛ taa k'an to ɲɔgɔn kan maliyɛnw k'a dɔn k'a fɔ orange ka dɔrɔmɛ kelen tɛ terrain kan min bɛ ka baara kɛ ni ko in ye maliyɛn denw de ka wari bɛ terrain kan dɔ cɛ de ka wari bɛ terrain kan wa ni mairie sigira wari nɔfɛ n'i ka wari taara orange t'a kala don a ɲini na ka bɛn n'a ye n'i filila ka dépôt kɛ mɔgɔ kun dépôt mun tɛ i ka laɲini ye erreur de transfert n'o ye fili boloma ye i bɛ orange mali wele e min bɛ baara la i localiselen don i dɔnnen don i ka pièces b'u bolo yen n'i k'u ma k'u ka fɛɛrɛ kɛ ka wari in nasegin degun dan de don u b'a fɔ tile 45 i ka taga police la ka taa réquisition ta e bɛ t'o la intéressé bɛ taa ka taa wari bɔ n'an filila ka se k'an ka wari lasegin a ma mun n'a bɛ sumaya parce que a ka fɛn t'a la a ka wari tɛ yen donc o kama a b'a k'a sago la a ka d'a ye cogo min na sabula u yɛrɛ delila k'o fɔ anw ɲɛna ko zon fana olu ka client ye donc o b'a jira k'a fɔ ko orange yɛrɛ bɛ ka zon yɛrɛ dɛmɛ tiɲɛni na. an b'a lɔn k'a fɔ ne tun ye Modibo Silakan ye u y'a fɔ cogo min na fɛn yarabi ala k'a bila basigi ni lafiya k'an bɛɛ lajɛlen bila faamuyaliko ɲuman na an bɛ se k'an ka hakɛw ɲini cogo min na n'an bɔra an bɛ taa jamana kokana na Umu Danbele mun b'e bolo bi. an karamɔgɔ an bɛ taga Côte d'Ivoire jamana kan Côte d'Ivoire jamana ɲɛmɔgɔkɔrɔ Laurent Gbagbo a y'a laɲini Alassane Dramane Ouattara fɛ ko kura ko maa minnu minɛnen don san 11 kɛlɛ kɔ ko a ka olu labila kumaɲɔgɔnya in senfɛ a ye nin waleya in jira Alassane na n'an bɔra an bɛ taga Faransi jamana ka baɲumankɛ to ani adamadenw ka hakɛ lafasali tɔn olu y'a ɲini Faransi jamana fɛ ko siya woloma min b'u ka jamana kan k'u ka dan sigi a kan n'an bɔra an bɛ taga Niger jamana kan bingani wale kɛra Niger ni Mali dancɛ la o kɛra sababu ye ka mɔgɔ 19 bɔnɛ u ni na bingani in cɛnlen bɛ kosɛbɛ Niger jamana kan nin waati in na n'an bɔra yen nɔ an yɛrɛ fɛ yan nɔ an ka artiste denmisɛnnin dɔ n'an b'a wele ko Wizi Wozo ale ye dɔnkili dɔ da a ye dɔnkili in sinapu kɛ k'a bila réseau sanfɛ o kɛra sababu ye communicati olu ye wele bila a ma nin waati in na a bɛ garde à vue la an karamɔgɔ an tun ye min sɔrɔ ni tun y'olu dɔ ye an bɛ dugawu kɛ yarabi ala n'i ye sanga fɔlɔ bɔtɔla ye kogo fɛ a ma da ala ma hinɛna ma ka bolokurunka durulen jibatɔ so kɔnɔ o y'a sɔrɔ fa 2 de fɔlen bɛ den la ala ka hakili ɲuman d'a ma n'an bɛ taa an ka ɲɛɲini an ka min fɔ an ka min to yen n'o kɛra a dɔ bɛ dɔ la an b'a fɔ maa minnu olu b'a dɔn k'an bɛ k'a bila basigi sira kan a dabɔkun y'o ye ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma ka foli di bɛɛ ma gɛlɛya bɛ yɔrɔ yɔrɔ bi k'an n'u bɛ ɲɔgɔn fɛ hakilila ni dusukun ni taasira bɛɛ lajɛlen la ala k'an ka jamana gɛlɛya k'a ban pewu an ka jamana kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ yarabi ala aw ni Siri Kulubali ɲɔgɔn sɔrɔ sini a k'an bɛn aw ni ne ntɛnɛn don nin bɛ dan sigi kunnafoni na bi baara bala yɛlɛba jisɛnɛ b'a bolo jabilakaw furumuso don Makɔrɔ Kamara k'a bolo da ka di ɲɛnatigɛ Haruna Togola ɲɛmaa so kunna Sango Jabi bɛ yen nɛgɛ karafe bɛ cɛkɔrɔba ka ɲɛmaa b'a bolo Adam Mayiga kunnafoni fara ɲɔgɔn Siri Kulubali Mohamed Samake Ablaye Kulubali Umu Danbele Julajɛ Jakitema kɛnɛ sɔrɔ ni ala sɔnna ma ko darula don tuma an bɛ dugawu kɛ yarabi ala aw ni Siri Kulubali ɲɔgɔn sɔrɔ sini a k'an bɛn aw ni ne ntɛnɛn don